ni waati ninnu na a caaman be ka laɲini kɛ faransi fɛ k'u ka sɔrɔdasiw minnu kun dagalen bɛ u ka jamanaw la lasegi yala nin waleya ninnu be jamana ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnya lakanali sinsili taliw de fɔ kelenya la wa yaasa ka hakilina sɔrɔ a taabolow kan an ye wele bila dr bala jakite ma ale ye kalanfa ye bamakɔ sanfɛ kalansoba kɔnɔna na a be an bolo dirɛkti la an bena barokɛnɛ sigi a kunnafoni kan New Orleans mara la l'Amérique sɔrɔdasi kɔrɔ ye a ka mobili boli ka don tubabu san yɛlɛma ɲɛnajɛkɛlaw cɛla ne ka mɔgɔ 15 ɲɔgɔn bɔɲɔngo bɔnɛ u ni na lɛri damadɔ sani a ka waleya nin kɛ a ye ja dɔw bila bɔlɔlɔsiraw fɛ ka a yɛrɛ kofɔ k'a kɛ État islamique dansogokɛ kulutɔnden ye k'a ka ŋaniya yira ka fagali waleya dɔw kɛ ka da Joe Biden ka fɔliw kan an bena aw kunnafoni a taabolow kan sisan jɛmukan kɔnɔ an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen ye a k'aw bisimila tuguni ko kura an ka malikura kɛnɛ kan aw ni sankura k'a fɔ aw ye aw ni sankura janvier kalo tile 2 nin na san 2000 sankura san 2025 waati la ka tɛmɛ ne kunnafoni ye mali fanga ye kofɔli kɛ ka jalakili bila Algérie kan min kɛra bɛngafe kuma kɛnɛ sigi mali bɛngafe kuma kɛnɛ sigibaga ye san 2015 waati ninnu na awa k'u be kan ka bamanciw ani dansagokɛlaw kɔkɔrɔma don mali kɔrɔyan fanfɛla marayɔrɔw kɔnɔna na Mariam Tarawele be a ɲɛfɔ an ye Mali ka ministri min sigilen don a ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔma ko ɲɛnabɔli kunna ko k'ale yɛrɛ fɛnɛ ye ni kunnafoni ninnu mɛn kunnafoni sɛnsɛnnaw ka laseli sen fɛ min kunnafoniw lasera Algérie jamana ka ciladen Ahmed Attaf fɛ n'o kunnafoni dɔw bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ka wulikajɔ ma ka jadi jɛkulumaw kɛlɛ a kunnafoni min labilala bataki dɔ kɔnɔ ma ɲɛsin lagosilikanw ma min fɔra Attaf fɛ Mali jamana ka ministri y'a lase k'a ye kofɔli kɛ ka ɲɛsin ni kunnafoni ninnu ma ani fɛnɛ ka fara Algérie jamana ka dɛmɛ kan ko ka taa jadi jɛkulumaw ma walasa ko ka se ka basigibaliya la na Mali jamana kɔnɔ ko Algérie jamana kɛlen don k'a ka dɛmɛ bɛn jadi jɛkuluma ninnu ladonni an'u lafasali ma a ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔn ka kɛɲɛ ni Algérie jamana sen donni ye Mali jamana kɔnɔna lahalayaw la Bamakɔ ye hakililajigi kɛ ka ɲɛsin taabolo wulikajɔw ma minnu bɛ ka kɛ walasa ka se ka jadi jɛkulumaw kɛlɛ olu minnu kɔkɔrɔma donnen don jamana wɛrɛ mɔgɔw fɛ wa ko foyi tɛna Mali jamana kɛ k'a bolo jigin n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o ɲinini sinsini baaraw ye ka fara kɛrɛfɛ jamanaw kan i n'a fɔ Burkina Faso ani Niger jamana olu minnu ni Mali jamana kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi k'u sen bɔ farafina tilebiyanfanw tɔgɔ la tɔnba CEDEAO o ka jɛkulu la u kelen kɔfɛ ka CEDEAO jɛkulu jalaki k'a ni Faransi jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Mali jamana ye wele bila Alger ma k'a ka fɛrɛkɔrɔ juguya baaraw bɛɛ lajɛlen dan sigi ko n'u bɛ k'o kɛ n'u sinsini ye Mali jamana kan ka dɛmɛ don diɲɛ jamana wɛrɛw a n'a jɛkulubaw ma Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ janvier kalo tile 25 san 2024 k'u ye dan sigi bɛnkan gafe min labɛnna san 2015 Algérie jamana kan n'a bɛ wele ko accord d'Alger u lawaleyali baaraw bɛɛ lajɛlen na Mali jamana kɔnɔ u kelen kɔfɛ ka Algérie bɛnkan gafe jate ko taabolo ɲuman tɛ Mali jamana ma min kunnafoniw dira u fɛ san 2023 ko ka kɛɲɛ ni bagabagali ani hakilina gɛlɛn dɔw tali ye ka ɲɛsin Mali jamana finitigiw ma n'o kɛra Mali jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw fɛ jamana kɛɲɛkayanfan fɛ o de labanna ka wolo duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo min tun bɛ Mali jamana kɔnɔ MINUSMA ka baara dan sigili la Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɛɲɛ ne nin kunnafoni ɲɛ halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko décembre kalo tile 30 san 2024 waati la Algérie kɔkanko kotigi Ahmed Attaf ale tun ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Mali fanga ka jalakilikan ninnu ye balawu kanbaw ye Attaf ma sɔn ka kulu minnu welelen don jatigɛ Attaf ma sɔn ka kulu ninnu wele jatigɛ walew kɛlaw tɔgɔw la don nataw la ayiwa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'an bɛna kɔsegin ka na ne nin kunnafoni ninnu ye ka Algérie ɲɛmaw a n'a marabagaw ka kumakanw ka ɲɛsin a waleya ma lase aw ma ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa an bɛ to Mali farafina jamanaw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko farafina jamana caman sɔrɔdasiw ka baaraw bɛ kan ka farafina jamana caman sɔrɔdasiw ka baarakɛ bɛnkanw ka minnu tun sirilen bɛ u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛla la caman bɛ kan ka laɲini kɛ nin waati ninnu na ko Faransi k'u ka sɔrɔdasiw dagalenw u ka jamanaw kɔnɔna na lasigi yala nin waleya ninnu ye jamana ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnya lakana kow taliw sira talenw de ye pewu wa yaasa ka se ka hakilinaw sɔrɔ a la
an ye wele bila docteur Balan Jakite ma ale be an bolo nɛgɛ kan an ka foli b'i ye docteur ya ka tɛmɛ ne ɲiningali ye e yɛrɛ bolola la ni waliya ninnu n'a bɛ kɛ i b'a fɔ komi tariku ani politiki kɔnɔ waliyaw cayali ni wagati ninnu na ka laɲiniw kɛ ko Faransi k'a ka lakanakɛlaw cɛ lasegin ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ mun de la mun de y'a waleya mun y'a sababuya ok ayiwa an tɛ ka an ka invité la sɔrɔ a bɛ komi nɛgɛw darakila n'a ye an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye sanni an k'a sɔrɔ ayiwa sisan a yirala k'a fɔ ko jizonba jiginna Dire sigidaw kan ka kɛ degunba ye sigidalamɔgɔw bolo Mariam Traoré ale ye Ousmane Touré ɲininka ale ye baɲumankɛkulu association de développement du cercle de Dire o baarakɛla don ka bɔ Dire an k'u ka masala lamɛn. Alisa waati an bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ parce que ko fila de nana ɲɔgɔn sɔrɔ samiyaji alhamdulilayi rabbil alamina samiyaji cayara ɲina mais ba de fɛnɛ nana fa ka ji caya k'a yɛlɛ fo ka tɛmɛ donc a tɛ comme sanji de bɛ ka continuer ka na o bɛ ka tiɲɛni kɛ non o tɛ baji de nana caya ka yɛlɛ ka tɛmɛ y'a mɛn an tun b'a dɔn kɔrɔlen cogo min na ɲinan ta cayara kosɛbɛ mais tun bɛ deli ka caya waatiw la inondation bɛ kɛ mais ɲinan ta de kɔni a bɛ lakale koyi tarikuw la parce que k'a ye Dire ville Dire dugu kɔnɔna na ka baji yɛrɛ ye karew kɔnɔ fɔ mɔgɔw bɛ taama a la u bɛ lakale tariku la mais min kan ka fɔ fɛnɛ Dire dugu dɔrɔn tɛ tiɲɛni kɛra Dire cercle yɔrɔ bɛɛ de yɔrɔ dɔw juguyara ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan so caman binna mɔgɔw ka forow ji donna ka yɛlɛ donc foro caman inondera mɔgɔw ka minɛnw tiɲɛna mɔgɔ caman nana to ten u t'a dɔn u bɛ min kɛ parce que u ka balo minnu tun maralen b'u bolo olu tiɲɛna bon ni balo kura minnu kan ka tigɛ ka baara ji nana a bɛɛ datugu Dire bɛ o gɛlɛya de kɔnɔ. An ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ani ɲininiw an y'a mɛn k'a fɔ ko ji min bɛ ka yɛlɛ Dire mara la ko kalanso dɔw datugulen don ekɔlidenw olu ka lahalayaw bɛ cogo di Dire denmisɛnninw ka kalanko kan o min ye sifinnakaw ka siniɲɛsigi ye. Dire ye commune 13 de ye n'i ye commune 13 ta i bɛ se k'a fɔ ko kalan bɛ kɛ commune kelen dɔrɔn de kɔnɔ nka yɔrɔ tɔw la kalan tɛ ka kɛ a ka ca san 10 ye donc o b'a yira gɛlɛya min bɛ sen na nin waati in kɔnɔ o nana sɔrɔ kalanko hami ni a gɛlɛya bɛ yen bon o sababu ye bɛɛ b'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ lahaliya min kɔnɔ Dire bɔ o lahaliya de kɔnɔ. Yala Dire marabolo ɲɛmɔgɔw hali ka fara jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan olu bi dɔ kalama nin koɲɛ in na wa fɛɛrɛ dumanw tigɛlen don u bolo walasa ka se ka dɔ bɔ Direkaw ka degun na. Tiɲɛ don an dusu man di mais ne yɛrɛ kɔni Usman bi ne kɔni ta ye nisɔndiya mais nisɔndiya mun kama yɔrɔ saba n'i y'a ta jamana ɲɛmɔgɔ kunda i b'a ye yɔrɔ minnu yirala jateminɛw fɛ ko gɛlɛya bɛ se ka olu sɔrɔ ni ji cayara ou bien ni san cayara ka tiɲɛniw kɛ an y'a ye Dire donna o liste kɔnɔ donc o b'a yira jamana ɲɛmɔgɔw hakili bɛ Direkaw la Dire yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛn fɛn ye wakiliw ye fɛn fɛn ye ɲɛmɔgɔ ye an y'a ye ni gɛlɛya kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ni gɛlɛya mɔgɔ min sɔrɔ an b'a ye olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa ɲɔgɔn fɛ ka taa yɔrɔw lajɛ ka taa kuma mɔgɔw fɛ o ye ko ye min bɛ mɔgɔ dusu suma a b'i hakili sigi fɛnɛ parce que o b'a yira ko cɛ yɔrɔ sabanan denmisɛnninw ka organisation bɛ yen an ye denmisɛnninw ye ka kuma ka mɔgɔw labɔ ka baaraminɛnw ɲini ka wulikajɔw kɛ ka taa u fanga kɛ ka baarafin kɛ pour que ka ji kale an ye digiw ye Dire kɔfɛ a sedera fo siɲɛ fila jeunes bɛ bɔ u bɛ ɲɔgɔn wele u bɛ taa u b'a baara de o fɛnɛ ye wale ye min bɛ mɔgɔ hakili sigi. Farafinna jamana caman sɔrɔdasiw ka baarakɛ bɛnkan sirilen min tun bɛ u ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛla la bɛ ka laɲiniw kɛ sisan Faransi fɛ k'u ka sɔrɔdasiw lasegin ka bɔ u ka jamanaw kɔnɔ yala nin waleya in bɛna kɛ nin jamana ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnyaw talen ye pewu u ka lakana baara bolow siraw fɛ wa yaasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la ka hakilinaw sɔrɔ a la an ye wele bila docteur Jakite Balan ma ale ye Bamakɔ kalansoba karamɔgɔ ye politiki sɛgɛsɛgɛkɛla don ayiwa ka ɲiningali sɛmɛ a la docteur e yɛrɛ bolo sisan
ni waliya minnu bɛ ka kɛ ni a kɛrin bɛ i b'a fɔ ko politiki ani tariku kɔnɔ waliyaw yala a cayali ka bɛn ɲɔgɔn ma jamana caman fɛ mun de y'a waliya? Ayiwa, n'i fo k'i waleɲuman dɔn aw ka nin invitation na. I bɔra ka kuma min fɔ nin ye an y'a jateminɛ k'a fɔ jamana caman de bɛ ka ɲini Faransi finitigilakaw fɛ k'u ka bazi minnu sigilen b'u ka jamanaw kɔnɔ k'u ka bazi ninnu k'u wuli ka bɔ yen. An y'a ye Gabon y'a ta ɲɛfɔ, Tchad y'a ta ɲɛfɔ, Senegal y'i ta fɔ, kɔsɔn na fana Côte d'Ivoire fana y'a ka laɲini sabati o sira fɛ. An b'a ye k'a fɔ nin waati in na ninnu bɛɛ ka laɲini, ni jamana ninnu bɛɛ ka laɲini ka bɛn fɛn kelen ma, nin waati kelen kɔnɔna na fɛn caman de bɛ se ka a expliquer. Raison baden de b'a la, kun caman de b'a la. A kun fɔlɔ yɛrɛ ye min ye, o de ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi waati in na n'o ye 2024-2025 ye, o ni colonisation waatiw tɛ kelen. Sabula ni finitigila Faransi ka ni finitigilaka ninnu o caman tun b'an fɛ yan nɔ kabini colonisation waati de. Bon colonisation banna, indépendance sɔrɔli jamana dɔw y'a ɲini Faransi ka taga, i n'a fɔ Mali ka président fɔlɔ Modibo Keyita, ale ka hakilina de tun ye, nka jamana ɲɛmɔgɔ dɔw y'a ɲini o waati ninnu na ka Faransi ka finitigilamɔgɔ ninnu ka baaraɲɔgɔnya kɛ n'u ye k'u to u ka jamana kɔnɔna na. Mais an ɲɛ b'a la bi bi in na, an bɛ yɔrɔ min na bi, farafindenw bɛ ka kunu, kalan bɛ ka wara mɔgɔw la, wa diɲɛ ko bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bi bi in na, telew ni arajow ni internet bɛ mɔgɔw kunnafoni la waati kunkurunin kɔnɔna na. Donc olu kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw bɛ ka laɲini dɔw de kɛ bi bi in na min ni an ka fɔlɔ marabagaw ka hakilinaw tɛ kelen. Donc président minnu bɛ jamanaw kunna fɛ, i n'a fɔ Alassane Ouattara ni Diomaye Faye ninnu, olu bɛ k'a ɲini Faransi ka taga, sabula hakilina dɔ de don a b'u ka jamana kɔnɔdenw kunna a mɛnna. Donc olu bɛ ka kɔn yaasa a ko bɛ se ka, olu Faransi bɛ se ka fara ɲɔgɔn na cogo min na bɛn kɔnɔna na, ka sɔrɔ a ma kɛ i n'a fɔ Mali ni Burkina ninnu ani Niger olu ta kɛ cogo min na. D'accord, o diyara an ye docteur. Yala e yɛrɛ bolo sisan kɔlɔlɔ bɛ nin minɛncɛ nin na wa, kɔlɔlɔ t'a la wa, a kɔlɔlɔ t'an don wa ka taa lakana yɛrɛ sira kan? Ka taa lakana sira kan ne bolo hali ni kɔlɔlɔ b'a la, o man ka farafindenw bali ka nin laɲini kɛ. Sabula Faransi ka ni finitigilaka ninnu toli an fɛ yan nɔ farafinna, a kun tɛ anw yɛrɛ ko ye quoi. A kun ye Faransi yɛrɛ ka nafasɔrɔ siraw bɔli de, ani Faransi ka nafasɔrɔ sira minnu bɛ anw fɛ farafin yan nɔ k'olu lawaleya. Ne ko de fɔ waatiw tɛmɛna, i b'a ye k'a fɔ Occidentaux ani Soviétiques olu kun bɛ hakilina kɛlɛ minnu n'a fɔra o ma ko guerre froide. O waati ninnu kɔnɔna na Faransi y'a ɲini k'a ka ni finitigilaka ninnu k'u sinsin anw fɛ yan nɔ yaasa Soviétiques ka hakilina n'o ye socialisme ye ani communisme o kana fanga sɔrɔ anw fɛ yan nɔ. Alors que an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi, o hakilina kelen tɛ yen nɔ bilen, o hakilina kelen tile banna. Donc nafa yɛrɛ de tɛ a la Faransi ni finitigilaka ninnu u ka to anw fɛ yan nɔ. Waatiw fana tɛmɛna, jamana ɲɛmɔgɔ dɔw sɔnna Faransi ni finitigilaka ninnu ka to u ka jamana kɔnɔ, sabula a tun bɛ se ka kɛ olu ma waleya min b'a to olu bɛ se k'u sinsin fanga la. An y'a ye k'a fɔ Gabon par exemple, waatiw tɛmɛna Gabon président dɔ tun bɛ yen ko Léon Ba, coup d'état kɛra a la, nka komi ale ni Faransi kun ka di, o y'a sɔrɔ De Gaulle de bɛ président la, De Gaulle ye ordre di yaasa minnu ye coup d'état kɛ u bɛ se ka fanga lasegin Léon Ba ma cogo min na. Donc waatiw de tɛmɛna, waati minnu na Faransi ka ni finitigilaka ninnu ka toli farafin jamanaw kɔnɔna na, a tun bɛ Faransi yɛrɛ ka intérêt de lawaleya, ani jamana ɲɛmɔgɔ nasugu dɔw tun bɛ an kunna o waatiw la fana, a tun b'olu fana ka intérêt lawaleya. Nka bi bi in na nafa de t'a la bilen, sabula olu ko ninnu waatiw tɛmɛna. An ka foli bɛ i ye docteur. Nin tun ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna, nin tun ye docteur Jakite Balan ka kumakanw ye. Ale ye kalanfa ye Mali sanfɛ kalansoba la ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye, an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ. Ayiwa, Senegal jamana ka dugunin dɔ bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ko Touba Jalaw. Ale kɛra dugu fɔlɔ ye. Mɔgɔw minɛna yɔrɔ minnu na k'u labɔ ka taa jɔnya juru siri u la k'u bila ka taa nanzara la. An bɛ don min na i ko bi,
aywa a kelen bɛ dunanw n'u bɛ wele nanzarakan na ko turisiw olu ka lajɛli fɛn yɔrɔw ye Nama Jara ka VOA ka laselikɛla ka bɔ Dakar bɛ kuma a kan an k'a lamɛn. Tubabujalaw yan ni Dakar cɛ kilomɛtiri 62 ɲɔgɔn don a bɛ Rufisque mara kɔnɔ. Dugu in sigira san 1844 waatiw de la fulakɛ dɔ fɛ n'a tɔgɔ Pate Sow. O kɔfɛ kabila min tɔgɔ Lebu ni mɔnikɛlaw dɔ olu nana. Tubabujalaw lakodɔnnen do bi n'a ka tariku ye ani a ka lafiɲɛ kɛnɛ ɲumanw ye kɔgɔjidaw la n'u ko plage. Sénégali port fɔlɔ tun bɛ yan de Assane Tine ye tubabujalaw maakɔrɔ dɔ ye. C'était le port des Portugais. Le premier Portugais qui a descendu ici, il s'appelait Denis Diaz à l'époque. Portugais ka port fɔlɔ do wa Portugal ma fɔlɔ mun nana ni yɔrɔ kɔfɔlen na o de bɛ wele ko Denis Diaz. O waati capitale kun bɛ Saint-Louis de u y'u ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ Rufisque. Rufisque kɔfɛ u taara n'a ye Dakar. O de kama port yɛrɛ kɔni yɛlɛmana ka taa Dakar. Port il a quitté le Toubab-Jalao pour être à Dakar. Port in tun bɛ yan kɔgɔjida in de la nin kulu fila ninnu ni kuruw nana o waati la u bɛ jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Le colline là, c'était presque le cœur du port parce que la mer a beaucoup bouffé. Nin kulu fila ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ port yɛrɛ nimayɔrɔ de la bateau yɛrɛ kun bɛna jɔ u kɛrɛfɛ. Nka bi na ji kɔni ye caman kɔni dun u la n'o tɛ fɔlɔ u janya kun bɛ taa mètre 60 bɔɲɔgɔnko la. Kulu fila ninnu kɔni kun ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma de nka ji kɔni kɛra sababu ye ka caman kɔni dun u janyaw na wa bi u lakodɔnni yɛrɛ kɛn bɛ baara de. Donc c'est pas facile à reconnaître actuellement, mais c'était le cœur du port. Mor Faye ye Lebu ye kabila min ni tubabujalaw dugutigiya b'u bolo ko ni farafijɔn minnu feerela tubabuw ma lawale u ka kurun tun bɛna jɔ yan de fɔlɔ. Mais tubabujalaw kɔni tun ye jagokɛyɔrɔ belebele de ye fɔlɔ la Sénégal. O yɛrɛ de tun kosɔn tubabuw olu tun bɛna jɔnw ɲini yan ka sɔrɔ ka taa n'u ye Dakar ani o kɔfɛ Gorée. A ko jɔnw feereliw kɔfɛ u mɔkɛw tun bɛ u ka sɛnɛkɛfɛnw dɔ fana feere tubabuw ma. Quand les Européens viennent ici avec leurs bateaux remplis d'objets sans valeur, ils venaient ici. Ni tubabuw tun nana yan u ka kulunbaw la o tun bɛ na n'u ka fɛn kirikaraw ye nafaba tɛ fɛn minnu na yɛrɛ walasa k'olu falen an ka sumanw na i n'a fɔ ɲɔ malo ani a kiriti karataw ka sɔrɔ ka taa ni olu ye. Et d'autres cultures vivrières. Et les Européens vont échanger. Bi tubabujalaw san kɔnɔ farajɛ fara farafin kan taamaden minnu bɛ wele touristes caman bɛna lajɛliw n'u yɛrɛ lafiya yan. Sébastien Colson ye Faransi jamanaden ye a n'a ka denbaya nana taamala yan. Et on avait beaucoup aimé l'endroit parce que ni yɔrɔ ni diyara anw ye bawo kɔgɔjida cɛɲumanin dɔ b'a la mɔgɔw ye teri ye kosɛbɛ ani u ka dusu ka di kɔgɔji ka ɲi yɔrɔ ni fɛnɛ cɛ ka ɲi seko ni dɔnko fɛn dama dɔw bɛ yen minnu bɛ jira yan turisi dɔw bɛ yan nga o man ca kojugu n'i y'a suma ni dugu tɔw ye i n'a fɔ sali walima kɔtideni ni yɔrɔ ni ka di cɛncɛn na n'a ka mɔnikɛlaw ye minnu bɛna wulada fɛ n'u ka kurun ye ɲɛnamaya jatika bi yen sigasiga foyi tɛ o la anw bɛ segin ka na Sénégal. On va sûrement revenir au Sénégal, je pense qu'on reviendra ici. Tubabujalaw dumunikɛyɔrɔ dɔ fana bɛ yan n'a lakodɔnnen de kosɛbɛ dugu in kɔnɔ n'a tɔgɔ Tombouctou. O dumunikɛyɔrɔ ɲɛmaa Maliki Njayi b'a ɲɛfɔ ni hakilina nana la cogo min na k'a ka dumunikɛyɔrɔ tɔgɔ da Tombouctou la. On était au Mali, on a aimé Tombouctou. Et c'est venu tout naturellement qu'on se rappelle. An tun bɛ Mali la, Tombouctou diyara n ye. A b'a kun bɔ n'an y'an ka restaurant tɔgɔ da Tombouctou. Min diyara ne ye, Malidenw mana se yan, n'u ye restaurant in tɔgɔ mɛn, u bɛ nisɔndiya, u bɛ nimisi wasa. Farafinya fana don. Mali ni Sénégali jamana kelen don. O badenya seko ni dɔnko bunakun kan o bɛ sen na. Un peuple, mais bien que ça soit toujours un même peuple, mais ça a été toujours un brassage quoi entre le Sénégal et le Mali. Tubabujalaw n'a kɔrɔ ye ko tubabu nana bɔ dugu sigibagaw la. Bi dugu in mɔgɔw hakɛ ye 300 ni ko ye u fanba ye fulaw ni lebu de ye. U ka baarada ye mɔnikɛ lawale fɛnkɔrɔw feereliw ani dunanjigisow ka baara n'o ye tourisme ye. Nama Jara, Tubabujalaw, VOA Bambara. Ni m'an ka kunnafoni ta ko fɔlɔ kun cɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmubɔ ka segin ka na sisan ka na kunnafoni ninnu tɔw laseliw kɛ aw ma jɛmukan ta ko filanan kɔnɔna la a k'an bɛn sɔɔni. An balimaw ani yan kuma
i n'a fɔ laadala an bena kuma ɲina san bantɔla n'o ye san 2024 kobaw minnu kɛra jamana kɔnɔ n'o ye tamasiyɛn min ye nɔ bila jamanadenw na a kɛra sigida ko fanfɛla la politiki ko kɛnɛya ko sɔrɔko fanfɛ walima lakana ko la an b'a ɲini aw fɛ fana aw jigiya ye jumɛn san kura natɔ na n'o ye 2025 ye san 2025 aw ko di aw jigi bena kɛ mun de bena falen furancɛ fanga ka baara taabolo ko la ani aw yɛrɛ ka ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna na ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye janvier kalo tile 3nan jɛmukan na a y'a tulo sɔgɔfiya banbara kan an b'a fɔ kɛnɛ ayiwa balimaw kana fɔ aw kɔ dɛ. Ni an seginnen ka na an ka studio 73 kɔnɔna la an bɛna an ka kunnafoni tɔw lase aw ma a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba la yan Washington DC ka tɛmɛ ne kunnafoni an bɛna Lamɛriki jamana la yan nɔ a yirala k'a fɔ New Orleans mara la Lamɛriki sɔrɔdasi kɔrɔ dɔ ye a ka mobili boli ka don tubabu sanyɛlɛma ɲɛnajɛkɛlaw cɛ la ne ka mɔgɔ 15 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na lɛri damadɔ dɔrɔn sani a kun ka waleya in kɛ a tun ye ja dɔw bila bɔlɔlɔsiraw fɛ ka a yɛrɛ kofɔ k'a kɛ État islamique dansagokɛwale tɔn den ye ani fɛnɛ a k'a ka ŋaniyaw fɛnɛ yira ko a bɛ fɛ ko ka fagaliba in kɛ an ka George Atino lamɛn a kan. Siga kelen bɛ cɛ mun na k'a fɔ ko a nɔ ye ni bingani ye ale bɛ sanji 42 la États-Unis jamanaden ani sɔrɔdasi kɔrɔ don mun tun bɛ kɛlɛbolo cɛma ka taa san 2007 la ka taa bila san 2015 la États-Unis lakanako minisiriso yɛrɛ b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko cɛ in ka sɔrɔdasiya baara kadara kɔnɔna la ko a tun bɛ Afghanistan ka taa san 2009 na ka taa bila san 2010 na États-Unis lakanako baarada dɔ FBI olu b'a perepere latigɛ fana k'a fɔ k'olu bɛ sɛgɛsɛgɛliw la wasa ka se k'a dɔn maa minnu ye cɛ in dɛmɛ ka se ka ni bingani kɛ ani ka faraw kan n'o y'a sɔrɔ fana jatigɛwalikulu dɔw sen bɛ ni bingani in na o bingani mun kɛra ka sɔrɔ maaw sewalen bɛ san yɛlɛma seli kadara kɔnɔna la sufɛ genge nɛgɛ kaɲɛ 3 waati cɛ in ye bolimafɛn de boli ka yɛlɛ jamakulu kan ka maaw bana u ni la Nouvelle-Orléans polisiw b'o de lase kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ FBI ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ olu b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko a ye bingani kɛ ni bolimafɛn mun yɛrɛ ye ko olu ye dinɛ dansago jɛkulu Daesh ka tamasiyɛn dɔw ye o mobili in kɔnɔna la ka faraw kan ko mugujugu 2 yɛrɛ fana tun bɛ o bolimafɛn kelen in kɔnɔ États-Unis jamana ɲɛma ale y'i kanbɔ ka bingani kɔn k'a fɔ ko fosi man kan k'a to ni bingani sugu ka kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma welekanw ani sangafo fana bɔra diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka ɲɛsin États-Unis ma ni bingani kɔfɛ Pape François Chrétien dinɛ ɲɛmaba ale y'a jira k'a fɔ ko a dusu kasilenba don ni bingani kɔfɛ mun kɛra Nouvelle-Orléans. Halisa an bɛ to Lamɛriki jamana kɔnɔna la yan nɔ a bɛ labɛnna waati minnu na k'a bolo don fanga la Donald Trump bɛ kangarida la ka kɛɲɛ ni Lamɛriki ka mara bilali ye Canal de Panama kan Pasi Wida Kusara n'ale ye VOA ka laselikɛla ye Lamɛriki masayaso kɔnɔna la ka sɛgɛsɛgɛlikanw don Modibo Keyita bɛ a manabɔ. Groenland ni ale ye dugukolo ye min bɛ Danemark fɛ ni a fan bɛ ni jikuru ye ale bɛ kokura Ameriki jamana ɲɛmaakura Donald Trump o ka sira kan ka sɔrɔ kari tɛmɛnen a bɔra k'a ka lasigiden dɔ sigi Danemark Trump y'a sɛbɛn a ko ka kɛɲɛ ni lakanako ye jamana kɔnɔ ani yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ fɛ États-Unis hakilina ye ka Groenland sɔrɔ ni k'a dɔn a naga kɔrɔ o jɔyɔrɔ ka bon an bɛ don min na i ko bi Trump y'a yira kokura kari tɛmɛnen k'a fɔ Canal de Panama a nana o don a naga kɔrɔ a y'a yira k'a fɔ Panama o kɛn bɛ ka musaka min wajibiya nin jitɛmɛ sira in fɛ ko o ye namaraba ye The principles, both moral and legal. Ni sariyaw hakilina fan fɛ fo ka taa se kiiriko fan fɛ o ma se o waleyaw joli o bato o la an n'a wajibiya Canal de Panama o ka di États-Unis d'Amérique ma a bɛɛ lajɛlen teliya la ka sɔrɔ ɲininkali ma tɛngu. Quickly and without question. Panama jamana ɲɛma José Raúl Mulino ale y'a yira k'a fɔ Canal de Panama o mètre carré kelen o tɛna bɔ Panama bolo ni ka tila tuguni ɲɛngini minnu kɛra sɔngɔko kan ka olu kɔn kosɛbɛ. El canal no tiene control. Sɔngɔw ma dati u dara kɛnɛ kan lajɛ dɔ senfɛ lajɛ min dayɛlɛlen kun bɛɛ ye ka sɔrɔ janto kɛra sugu cogoyaw jamanaw ni ɲancɛ ɲɔgɔn samaw sugu siraw fɛ ani labaarali sɔngɔw fo ka taa se ji sira in mago bɛ lasagoli ale ni lakurayali baara minnu na janto kɛra o bɛɛ lajɛlen na. Danois olu ka premier ministre ni o bɛ Mette Frederiksen kofɔ ale yɛrɛ fana ye nin waleya in kɔn kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ Groenland ale tɛ yɔrɔ feereta ye.
Trump ka weleli fɔlɔ ka kɛ ni san 2019 ye ni ka ɲɛsi Greenland o sanniko ma a ka fanga fɔlɔ kɔnɔna na ko o ma jaabiw di nka a ka sisan laseliw waati min na a bɛ ka labɛn kɛ walasa ka sigi jamana ɲɛmaya la janvier kalo tile 20 olu kɛmɛ ka dɛmɛbaw ani teri caman jɔrɔ. Canada bi o la Trump ye premier ministre Justin Trudeau ale ye o wele ko o ye marabolo ɲɛma di ni ka tila tuguni ka se ka sɔngɔ sara o kɛmɛ 25 kan ni ka o wajibiya jamana in kan. Trump ka laɲiniw olu ma dɔnya kosɛbɛ nka tɛnɛndo a denkɛ ni o bɛ Eric Trump ko fɔ ale ye ja dɔw bila bɔlɔlɔ sanfɛ ja min ni o labɛnna min na a bɛ ka yira k'a fɔ a fa o bɛ ka Canada Greenland fo ka taa se Canal de Panama o san Amazon sanfɛ ni o ye bɔlɔlɔ sanfɛ sugu dɔ ye. An ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ lajɛ Shaka Traoré bolo. Camp de basket ka denmisɛnninw dege basketi la Tombouctou a tako 7 kun cɛra kare tɛmɛnen décembre kalo tile 19 san 2024 tile 5 kɔnɔna na sifilakaw musomanninw ni cɛmanninw o mɔgɔ 500 bɔɲɔgɔnko de y'u yɔrɔ t'a la kan tigi lieutenant colonel Alaji Diko ko ale nimisi wasara an ka lamɛn. Mɔgɔ dɔ ye kan in daminɛ denmisɛnnin do bi bi na u bɛ élite nationale la u bɛ ka jouer première division na u bɛ ka jouer championnat national la u bɛ ka jouer équipe nationale yɛrɛ la donc kan tɔnɔ commencer ka bɔ ayiwa kan in kɔfɛ basket dɔrɔn tɛ fɛn caman b'a la n'aw yɛrɛ y'a jateminɛ n'a ye thème min ta n'o ye k'an ka faamaw waleɲuman dɔn k'u jukɔrɔ ma tinti u bɛ baara min na an bɛ message caman diffuser n'o ye patriotisme ye n'o ye ka i yɛrɛ dɔn n'o ye i kan ka dɔn i b'i comporter cogoya min na n'o ye jamana yɛrɛ ye mun ye n'o ye i ka jamana kanu ka se ka don i la depuis denmisɛnnin ma walasa ni kɔrɔbaya i ka se ka kɛ jamanaden ɲuman ye donc o baara caman bɛ kɛ donc n y'a ye denmisɛnninw bɛ ka o fɛn ninnu faamu cogo di kosɛbɛ donc ne fɛ hakilisigi bɛ yen k'an bɛ ka baara kɛ ni denmisɛnnin minnu ye sini bɛ se ka kɛ sini ɲɛsigi ye minnu bɛ se ka dɔn ko i ka jamana mɔgɔ si t'a jɔ n'i yɛrɛ tɛ. Baba Maman Tombouctou basket ligue ɲɛmɔgɔ ko Tombouctou bɛɛ de nimisi wasara. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Alhaji Diko ɲɔgɔn caman kɛ Tombouctou la parce que ni ɲɔgɔn bɛ kɛ Tombouctou basket bɛ taa ɲɛ sisan équipe fila de bɛ première division la ala ko la ani Alhaji Diko ka initiative ni an bɛ se ka équipe wɛrɛ sɔrɔ ka taa première division la. Boubacar Danfara Tombouctou gouverneur ka conseil aux affaires juridiques de ye kɛnɛ kun cɛ a nimisi wasalen. Nisɔndiya min bɛ la bi a dan t'a la parce que ni bɛn bɛ région kɔnɔ anw bɛ lafiya baara min kɛlen filɛ bi nin ye anw ka baara de ye nin baara min kɛlen filɛ nin bɛ faso ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka ɲɛtaga la surtout thème mun tara ɲina ni o bɛ famaw kan nin ye ka famaw ka waleɲuman dɔw ye u bɛ ka cɛsiri min kɛ k'u ka cɛsiri dɔn u ye u bɛ ka min kɛ nin b'a yira ka population magɛrɛ hali bi an ka forces armées de sécurité la u bɛ cɛsiri min na lakana sira fɛ donc kuma wɛrɛ tɛ ne fɛ nisɔndiya kuma kɔ kuma wɛrɛ tɛ ne fɛ foli ni waleɲuman dɔn sira fɛ nin b'a yira k'a fɔ bɛn bɛ Tombouctou nin b'a yira k'a fɔ keleya bɛ Tombouctou nin b'a yira k'a fɔ Tombouctou est viable parce que minnu bɛ kɔfɛ olu ka hakili la bi foyi tɛ se ka kɛ Tombouctou anw y'a yira diɲɛ la bi anw y'a yira fan bɛɛ bi k'a fɔ bɛn bɛ anw. An ka foli bɛ aw ye a k'an bɛɛ sini.